bela jene folo no yoro ni na ama fo obismila ama jam ka kene kan no ye 3000 info la se munu sera ama biye o de ka fo ayela ko réseaux sociaux kan réseaux sociaux sa fait la déterminer kela ka fo ko video do ko bala ka circuler mini ka fo ko sima boro ko na la bo ko ni yede do akona ko ka bela jene la na ka fo ko chielo ba sa jamana ko mi situation do la no ngati na ka gelo ko sobe ambaru banka esa sigela be no na fa uturu ka cha ani balo ko ni fana pili ko ngela no ko sobe ana no na chama o bela jene ko na la an ko be sima kuma de la ni yoro na ba sa yela ka fo ko ma do be no be ka sima fere dan no na o de ka fo dan no fana ba yela ka fo ko fe nyana mante ba sa ya yela ka fo ko adaka no pili ko tum fixera ale tala do isa pili mi no otoyi o de ka fo fe sima boro na ni abo nyo ko fana ba cheke nga sima boro ko ndere aya ka fo sima te nga bomu de ko tumbe akona na seka seka lunke do ya ka fo ko chielo ma do be no e lu ko ni bala kan ni wale ko nke min te wale nyala mai barsa be mo ko dusuma kasi jamara be gere akono mami ko mala ka fo ko fami pili ko ni jigido no o be bol ka to sam biri mi ma to abese ke mo wonya barsa abe o situation ko nala ko bela de ne ki ija to yela la ni ko ye mi embe mo dus kasi ni ko fala mi me mo ko ni de ba ngani la seka seka lu ko fa yela ka fo ko ni chi ni mo do de ko ni no sima ko ni fere dano la ka soro sima karte nyala mate ado ye do yela ko de sima karte ko yela de nga ko mbudi ko be akonna la semu kuma mul ka do ma bi o ni ama fo o kambe bela jene ki ijanji yela la